an minnu sɔgɔlen ni wagati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔn o b'aw ye fɔ yan fɔ aw sigiyɔrɔ kan sanga ni aw ka wagati o cogoya ye bi ye juma ye avril kalo tile 4 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna AES ministri saba ni o ye affaires étrangères ye ni wagati in na olu bɛ Irisi jamana ale kɔnɔna na walasa donna nataw la fɛn mun ye Irisi jamana ale ni AES bɛ se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka baara caman ni k'o sigi sen kan cogoya mun na o baara olu dɔ bɛ tali kɛ fɛn mun ye lakanako binakun fɔ ka taa se AES jamana olu ka yiriwali ko olu kuɲɛ olu ma. O kɔfɛ an ka ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop ye ale ye kuma ta a ye foli ni tanoni kɛ ni ka ɲɛsin Irisi marabaaw ma ka sanga ni u ka AES dɛmɛni ye lakanako binakun ani ko caman wɛrɛ olu la. O kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Ukraine jamana o ye terroriste jamana de ye ka d'a kan fɛn mun ye a bɛ kalo damadɔ bɔ fɛn mun ye Mali tɛnzawatɛ ni an ka finitigilakaw ye wuli kajɔ dɔ kɛ walasa basigi bɛ se ka sabati ni yɔrɔ kofɔta ninnu na cogoya mun na. A y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye Ukraine jamana ka ambassadeur mun bɛ Sénégal jamana kɔnɔ o ye bataki dɔ bɔ k'a yira k'a fɔ ko Ukraine jamana o ye dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin ni terroriste ninnu ma. O de ye hukumu kɔnɔna na fɛn mun ye an ka ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop ye a y'a yira k'a fɔ ko Ukraine jamana ye jamana mun bɛ dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin terroriste ma. O kama a y'a yira k'a fɔ Ukraine jamana ale tɛ se ka jate foyi fɛ État terroriste o kɔ. An bɛ taa kiriko binna kun kan fɛn mun ye Madame Buare Fili Sisogo ni Ala ma hinɛ na an ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka wagatiw la fɛn mun ye Madame Buare Fili Sisogo ale tun ye sɔrɔ ministre ye ka sanga ni a ka ministeriya jɔyɔrɔ olu de sa fɛn mun ye avion san mun kɛra o wagati kɔnɔna na fɔ ka taa se an ka finitigilakaw ka minɛn sanni o wagatiw ma a yirala k'a fɔ ko yurugu dɔ kɛra fɛn mun ye avion présidentiel ale sanni wagatiw fɔ ka taa se an ka finitigilakaw olu ka matériel sanni olu ma ka sanga ni kiri tigilamɔgɔw ka wuli ka jɔ ye Madame Buare Fili Sisogo kabi utu kalo la san 2021 ale datuguna kaso la fɔ an bɛ wagati min na ko sisan a yirala k'a fɔ bi juma avril kalo tile 4 san 2025 fɛn mun ye Madame Buare Fili Sisogo a ka kɔkɔrɔmadonbaga ni o ye avocat ye olu tun ye fɛn mun ye fiɲɛbɔda ɲini Madame Buare Fili Sisogo ni an bɛ wele ko liberté provisoire a ka sanga ni o ɲinini de a ka avocat fɛ kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye kiiri tigilamaw ye olu ma jɛn ni fɛn mun ye liberté provisoire ni ka o di Madame Buare Fili Sisogo ma ni wagati ninnu na. Sina bɛɛ fu ma ni o ye banki baarakɛlaw ka lafasali tɔn jɛkulu mun bɛ olu ye kunnafoniya di kɛ k'a yira k'a fɔ fɛn mun ye avril kalo tile 17 natɔ ka taa se avril kalo tile 19 nata ma san 2025 u ye laɲini dɔw kɛ ni o ma sabati yanni avril kalo tile 17 nata cɛ k'u bɛna baara bila ni ka o kɛ. An bɛ taa kɛɲɛbaga olu fɛ yen nɔ tɛgɛdagɛra binganikɛla maa jugu 2 kan kɛɲɛba ale ni dabiya funancɛ la sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko ni maa 2 bɛɛ lajɛlen ye finitigilaka ye ni o ye surasiw ye minnu y'u kali k'u bɛ jamana a lakana tɛgɛdagɛra olu kan u ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ye ni ka taa sira da maaw ɲɛ ni k'u bolofɛn tarakiw la sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye nin finitigilaka 2 ye kelen bɛ wele ko Bakari Jara soldat de première classe a tɔ kelen ni o bɛ wele ko Dirisa Dumiya ale fana ye soldat de première classe ye. Kunungo alamisa avril kalo tile 3 fɛn mun ye école nationale de la police mun bɛ ni a tɔgɔ dalen don Amadou Touré di Gandi fɛn mun ye ba polisilaka maa 100 olu tilara formation na ni olu bɛna baara daminɛ an ka jamana kɔnɔna na minnu y'u kali jamana ye u bɛ jamana a lakana kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko ni maa 100 in na fɛn mun ye musolaka ye o ye maa 23 bɔɲɔngo ye baara ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛla fɛn mun ye an ka polisiw ka ɲɛmaaba ni o ye général Yusufu Kone ale ka yamaruya olu kɔnɔna na fɔ ka taa se an ka ministre de la sécurité de la protection civile ni o ye Dawudi Ali Mohamedine ye. An bɛ taa ko kan kibaru la an bɛ taa Sénégalikaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni u ka yɛrɛmahɔrɔnya tali san 65 o ɲɛnajɛw ye ni o kan ka bɛn bi avril kalo tile 4 san 2025 fɛn min ye Sénégali jamana ɲɛma kunungo u ye kibaruya di kɛ k'a yira k'a fɔ boulevard mun bɛ yen ni a tɔgɔ tun dalen don fɛn min ye général de Gaulle la ni o ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ ye u y'a yira k'a fɔ ko boulevard in o bɛna tɔgɔ bɔ Charles de Gaulle la ni k'a tɔgɔ da fɛn mun ye u ka cɛba mun bɛ yen ni ale kɛra sababu ye Sénégaliya ka yɛrɛmahɔrɔnya ta ni o ye Mamadou Dia ye. An bɛ taa Faransikaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni Américains ka jamana ɲɛmɔgɔ kura ni o ye Donald Trump ye ale ka fɛɛrɛ kuraw sigili sen kan ni baaraɲɔgɔnya mun bɛ Europe ale ni Amérique ni ɲɔgɔn cɛ walasa yɛlɛma bɛ se ka don olu la donna nataw la cogoya mun na ka sanga ni o baara olu de waleyalen sa fɛn mun ye Faransi jamanaden dɔ olu bɔra ni ka u ka nisɔngoya yira u ka nisɔngoya yiratɔ yɛrɛ senfɛ fɛn mun ye Amérique drapeau u ye tasuma bila o la ni ka o jeni ni ka tila k'a filmer ka yira diɲɛma la.
fɛ divers ale kɔnɔna na an bɛ taa Cadi fɛn min ye Cadi dugu min bɛ yen ni a bɛ wele ko Pala kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko ka kalanden dɔw to kalan na u ka kalanso kɔnɔna na kalanso bɔra ka bin u kan mun kɛra sababu ye fɛn min ye maa 5 bɔɲɔgɔnko ni ka o bɔnɛ ani la o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ fɛn min ye maa 40 ɲɔgɔn ko olu fana banana kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye nin kalanso kofɔta in ye k'a jɔra kabi san 1950 wagati ni o ye depuis 1950 wagatiw ye o kunnafoniya kelen fana y'a yira k'a fɔ ko depuis ekɔliso in jɔra san 1950 wagatiw ko baara fosi ma kɛ ekɔliso in na walasa a bɛ se ka lakuraya cogo min na ko de kɛra bili sababu ye ekɔlidenw kan Mali kunnafoni TV lajɛbaaw ni de bɛ dansigi kɛ a ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ko da kulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an si jɔ ni ka kuma kɔnɔ